tɛmɛnen kɔfɛ. Naam. An bɛ fatiha ta. O ka kan. Ne ka baara daminɛ. O bɛ bɛn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. Amin. الحمد لله رب العالمين. Amin. الرحمن الرحيم. Amin. مالك يوم الدين. Amin. إياك نعبد وإياك نستعين. Amin. اهدنا الصراط المستقيم. Amin. صراط الذين أنعمت عليهم. Amin. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ya Rabbi. اللهم صل على سيدنا محمد. Amin. الفاتح لما أغلق. Amin. والخاتم لما سبق. Amin. ناصر الحق بالحق. Amin. والهادي إلى صراطك المستقيم. Amin. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amin. Amin ya Rabbi. Amin. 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 Sampai. Naam. Naam. Le 23 deuxième mois, Tiɲɛ don. L'an 2018. Naam. O don. Jumɛn Naam. Nana kalo tile 23. San 2000. Naam. San 2018. Tiɲɛ. An bɛ Mali kɔnɔ. An bɛ Guinée la. Naam. Alhamdulillah, an ka kɔɲɔ kɔnɔ. Tiɲɛ don. Ne bɛ bolo ye. An ka cɛkɔrɔba. Naam. Ani an terikɛ. Naam. Ani an cɛkɔrɔbakɛ. Ani an balimakɛ. Naam. N'o ye a ko ka bɔ ji la. Alhamdulillah, an ka ɲɛ da kan. Tiɲɛ don. Adamaden wɔɔrɔ. Naam. O ye cɛkɔrɔba ye cɛkɔrɔba. O ye jumɛn ye? Siga t'o la. N'i y'u dɔgɔya. Naam. Daga b'i kan. Siga t'a la. N'i y'u dɔgɔya. Naam. Daga b'i kan. Tiɲɛ. I balimakɛ ni maa b'a bɛɛ la. O ye balimaya ye. Walahi. A y'a ye kama kama. Tiɲɛ don. Wa a yɛrɛ nana fɔ ye. Siga t'o la. A ka taa jɔ a ka fɔ ye ba boli kɛ. O ka kan. O bɛ bɛn. Ala b'a sɛgɛrɛ kan. Naam. Ala ye bonya k'a ye. Alhamdulillah. Naam. Ka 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 bolo la. Yo yo yo. Tiɲɛ don. Ala kɔnɔ an ka dugawu kɛ. O ka kan. Ka ka bolo la. O bɛ bɛn. Ka ka bolo k'a ye. Naam. An y'a fɔ bolo kura. Ka ka bolo kura. Naam. Ka ladilikan ka di. Dugukolo bɛ yi wa. Naam. Ka ladilikan ka di. O ka kan. Ka ladilikan ka di. Ala ye min di. Naam. O ma. Walahi. Naam. N'o bɛ barika. N'o kɛra. Naam. N'u ka kan bɛ la. Tiɲɛ don. N'o kɛra. Naam. N'u bɛ balo kuma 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 N'u m'o kɛ. Naam. Ala k'an kisi o ma. Amin. Ba ba in na. Naam. N'o ye jeli kɛ ka ye. Ka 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 la. Ayiwa. A bɔra ka so. Naam. Wa wa ka so. Tiɲɛ don. Ala sɔnna ka kuru de kɛ. Naam. Ayiwa. Ni ni y'a ja. A b'o de kɛ. Walahi. Naam. Naam. Walahi. Walahi. Siga t'o la. Naam. Tiɲɛ don. Siga t'o la. A ti kɛ. Muso tɛ diinɛ na, muso tɛ taa sira kan. Muso bɛ cɛ de bolo. Ni cɛ kɛra min na, n'a y'a nɔgɔya bolo, a don la. Mais ni cɛ bɔra min na, n'a y'a gɛlɛya, a bɛ bɔ dɛ. E bɛ muso k'a bɛ diinɛ na, cɛ tɛ diinɛ na. E bɛ ka yɔrɔ dɔ to a ye. Mais n'a y'a bɛɛ fɛrɛmɛ pewu, bilahi ni muso la. Muso tɔgɔ ko cɛ, cɛ tɔgɔ ko muso. Mais fo an k'a dɔn ko cɛ de ye chauffeur ye, muso ye du modèle ye. Bon, modèle ɲuman, fo chauffeur ɲuman ka sɔrɔ a tɛmɛ ni bolimafɛn ye. Ni chauffeur ɲuman bɛ yen, mobili moteur man ɲi, a bɛ yɔrɔ sɔrɔ. N'an fila bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. N'u fila tɛ yɔrɔ min na, a ti ɲɛ. Cɛw k'i bonya, muso de bɛ bonya. Muso k'i bonya, e de bɛ bonya. Nka danaya b'e kan, furu don. A kɛra tulo k'a la. K'a fɔ ne ye Sangare, ne ye Fofana, ne ye Jakite, ne ye Jalo, ne ye Sidibe, ne ye Watara. Kira ko a bɛɛ kanu, furu de ye cɛ ye. Ni ko ma furu jamu b'i la, o ma furu ka bɔ n'a bɛɛ ye. O ma furu min ka bɔ n'a bɛɛ ye, Ala de ko an k'a kɛ. Ala ko an k'o min kɛ, Ala tɛ se ka dɛsɛ k'an dege o kɛcogo la. A y'an dege a kɛcogo la. Ka kangariw da. K'an bilasira. Ka muso ka na min kɛ, a y'o fɔ. E ka na min kɛ, a y'o fɔ. Ni cɛ tiɲɛna, o bɛ min ye, a y'o fɔ. Ni cɛ tigɛna, kɔlɔlɔ min b'a kɔfɛ, a y'o fɔ. Ni muso tiɲɛna, o bɛ min ye, a y'o fɔ. Ni muso jiginna, ɲagata min ye tɔɔrɔ min bɛ y'a kɔ. Ɔ, nin bɛɛ fɔlen kɔfɛ, mun bɛ taa? Baara. F'an ka baara de kɛ. Ala ko kira ma Muhamadi, fazakir nafasi zikra, sayakuru man yakhsha. Muhamadu, hakililajigin kɛ mɔgɔw hakili tigɛ. N'i ye mɔgɔw wele ka na Ala ma ni wele cogo cɛɲi ye, ni hakililajigin cɛɲi ye, a bɛ mumini dɛmɛ a ka muminiya la, a bɛ kafiri bɔ kafiriya la. Waati nafa ka bon fɛn bɛɛ. Hali ni ba wo ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'a ma bi, a tɛ se k'a ban. Kira ko sallallahu alaihi wa sallam, ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ko i ka du kɔnɔ ko Ala ko ni silamɛya cɛ ye, Ala kira ko ni silamɛya cɛ ye, hali n'a ye jamana wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, diɲɛ nafolo bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a d'i ma. Silamɛya a ye den kelen sara ti maa bolo diɲɛ kɔnɔ. Lɔnmori nafiri ninnu ni jahili ninnu fɔ dɛ. Mais Ala ko Ala kira ko ni cɛ ye, n kalenna a bonya la, foyi tɛ se k'o sara diɲɛ kɔnɔ. Mais a bonya ti dɔ yɛrɛ. Don min n'i bila sira la, i b'a dɔn don ko i denkɛ nana don min i ka so yan, o de kɛra nafa ye. Bon, an ka ɲɛnamaya nafa de ye nin ye, nin kɔfɛ dun, a ko bɛɛ ye nkalon ye. Bilahi. Lahara, an bɛ ɲininka de la. Sisan sisan kamera filɛ k'an da. Nka lahara, i ka image wɛrɛ kiyama jɔ kɛnɛ kan, min kɛra abu ka so yan, an ka kamera ma min ta fiyewu. Ala ka mɛlɛkɛw de bɛ yan. A bɛ fɛrɛ u nana an filmer kamera ye. Caman bɛɛ la. A ma ban dɛ. Min b'an kɔnɔ Ala yɛrɛ y'o dɔn. Lahara image bɛ segin ni an tile sɔnda kɔnɔ. An bɛ ka min fɔ o filɛ nin ye. Joli bɛ baro la o filɛ nin ye. Joli bɛ k'a dɔgɔ o filɛ nin ye. Joli bɛ k'a lamɛn o filɛ nin ye. Joli y'u dɛmɛ o filɛ nin ye. A jara joli ye o filɛ nin ye. A ma kɛ joli ye o filɛ nin ye. Joli ye u nɛni k'a to da kogo la o filɛ. Joli nana ka lamɛnni kɛ olu filɛ. Ne t'i dɔn mɛ Ala b'i dɔn bilahi. O a bɛ fɛn o fɛn kɛ, kan'a kɛ ni k'i ye. A kɛ Ala min ɲɛ b'i la, a k'i dɔn. O tuma an nana an ka cɛkɔrɔba fɛ yan. An ba kura min nana, a n'a bisimila. Layidu gɛlɛn de y'an se yan. Layidu gɛlɛnba. Ne cɛkɔrɔba taara ci ɲɛfɔ n ye. Ko Abu ko a bɛ mɔgɔ ko la. Ko ni Ala y'a latigɛ, k'u bɛna waajuli lamɛn, k'u bɛna waajuli kɛ. N ko baasi t'a la. Ala k'a latigɛ. N se ye dugawu min ye, n b'o kɛ o yɔrɔ la. O y'a sɔrɔ bi ma se. An taara Bamakɔ. Ala y'a kɛ an nana kunun. An ka taa Banko waajuli la. O la layidu dɔw b'an cɛ ni mɔgɔ dɔw cɛ sigida la. Dugu dɔw kɔnɔ k'an b'o ɲɛnabɔ. Ɔ, daw y'an sɔrɔ yen fajiri la joona in na. An ye kumaw ɲɛfɔ. A ko ko a ko Bakura nana. A ko ni Ala sɔnna daw, e b'an nɔfɛ cogo min na, an fa ye Abu ye. A y'an kanu Ala kama. Ka fara an ka cɛkɔrɔba kan Ala kama. O tuma nin y'an ka ko ye. Ni Ala sɔnna, hali ni ta t'an bolo, an y'a kanu cogo bɛɛ la. An tɛ jɔ, an bɛ ka na miniti fila. Sɔgɔmada in na, an ye darakaw dun sirakɔrɔ. Ka wuli ka bɔ yen. Ka taa waajuli kɛ sa. Sa waajuli bannen kɔ, ka na waajuli kɛ Sɔrɔkɔrɔni. O bannen kɔ, ka na waajuli kɛ Baw. O bannen kɔ, ka na tɔnsigi dɔ kɛ Bugu la. O bannen kɔ, ka na Sirakɔrɔ jɛda la. N'o ye an yɛrɛ faso ye. O bannen kɔ, n ko fo an ka na an sen fɛ jigi la. An bɔra yen ka sɔrɔ ka na an sigi k'a kɔrɔ yan. Dabiri fila mana nɔgɔya an ma, an b'o taga ka joona ka taa ko tɔgɔ la. N'an bɔra yen su in na fana, an bɛ arajo banko la. Aa, ala Umaru ne i Rishimatɛri tɛ, ni Ala ko tɛ, foyi tɛ se k'a kɛ. Walahi. Ni Ala ko yɛrɛ yɛrɛ tɛ, an tɛ se k'a kɛ foyi kan. Abada. Abada. Ni wari don, a bɛ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma se yan. Ni sanu don, an b'o sɔrɔ ka sɔrɔ i ma se yan. Ni musoko don, an b'o sɔrɔ ka sɔrɔ an ma ɲɛni burusi kɔnɔ yan. Walahi. Mais k'o to yen ka taama yan fi sabilillah, an mago bɛ min na. Walahi. Ala de don. Siga t'o la. An mago tɛ foyi la, sigida in ne ka bɔ tan. Jamana in ka bɔ tan. An ka mara ka bɔ tan. Fɛn ninnu yɛrɛ ka falen sa, an tɛ kɛ na. 130 n'i ye filɛ kɛ bali bɔ. Mɔgɔ filɛ, maa ɲɛnama filɛ, maa ɲuman filɛ, ala jɔnba filɛ, i tɛ se k'i tɛgɛ ci a ma sɔrɔ la. Komi ne y'a nɔgɔya, n'o tɛ ne m'a yɛrɛ y'i la. Bali bɔ. 130. Ɔ mɛ o 130 an bɛ mun kan? Namara, binkanni, suya, janfa, tununbɔ, kalo kalo kaw ani furusaw ni cɛjɔgɔw ni ayiwa ŋɛniyaw kungo kɔnɔ, dangadenw ani ɲɔgɔn ka forodenw. Ala bɛɛ bɛ nin yan. Ni den min wolola n'o ye barikatigi den ye, o bɛ ɲini k'o da fin, k'o ta tiɲɛ, k'o don dugu jukɔrɔ. Ni min ye maa ɲuman ye, o bɛ ɲini k'o da tiɲɛ. Ni min ye maa jugu ye, a bɛ ɲini o ka balo de. Ala b'a waati jumɛn de la? Bon, n'o balola, anw b'a bɔ ten. Anw ba, walima u barika bɛ Ala fɛ, walima a ka ɲɛnabɔ. Ala ka ɲɛnabɔ. N'anw tora a la, n nana Ala bonya na. Ne y'a mɛn don o don ko sara, a y'a fɔ ma janfa han. I ye du don. Ni min ka silamɛya, n y'a dɔn. N b'a fɔ Ala ka jɔn ye. N tɛ ne kɔ Ala la. Mɔgɔ tɛ wari la, mɔgɔ tɛ faama la, mɔgɔ tɛ subaga la, mɔgɔ tɛ morijugu la. I t'a dɔn k'i dalen don ni Ala ka den ye. N'i bɛ ne ladi, a da kɛ adamadenya ye dɛ. Mais n'an sera diinɛ ma dɔrɔn, n'a b'o de dɔn ka tɛmɛ i kan. I t'o ye ka ŋɔni ka na. O tuma Ala k'an bɛ sɔrɔ o la. An nana an ka cɛkɔrɔba fɛ yan bi. Irisi mɔtɛri de don. Ne yɛrɛ tun ye fɛn min labɛn, waati bɛ ka dɔgɔya. Anw ye miniti 15 fɛn, o ye fɛn dɔ la. Ɔ n'an fɛ sa k'a dɔɔnin kɛ, an bɔra k'o kun. O ka kan. Bi n'an bɔra yen. O kɛra fo k'Ala barika da. O ka kan. Ala ye bonyaba k'an ka cɛkɔrɔba ye. Ala ye karama k'a ye. Sabu a ɲɔgɔnna caman bɛ dugu in kɔnɔ yan. Hali muso kelen ɲuman don. Kabako tiɲɛ dɛ. Ni Ala fana siriyara kan. K'ale sɔn ɲuman naani na. A ye sariya dafa. Fɛn bɛ ɲini a fɛ. O ye kelen ye. Laadiriya ani danbe. Hali ni muso ninnu m'a dɔn. I b'i tilen Ala min ye. O Ala b'a dɔn. Walahi. Ni muso ninnu ka dɔn ko tɛ. Ala mago t'o la bilahi. Ni diɲɛ bɛɛ ko i tilen la, n'i ma tila Ala ko zoro. Walahi. Ni muso ko i tilen tɛ, n'i tilen la, Ala ko mago tɛ u ta. N mago bɛ cɛ de la. Walahi. N'u ye diɲɛ kuma bɛɛ fɔ, olu lamɛn. Ayiwa. Wala ne y'o f'i ye kuma caman. N'u y'an baw neni k'an baw neni. An bɛ tɛmɛ ma. Munna? O n'anw yɛrɛ kan. Anw yɛrɛ fa kan ka neni. Anw ba kan ka neni. Anw kan ka bugɔ, anw kan ka dabali. Mɔgɔ min ko ka jɛya dabila. Mɔgɔ min wulila ka mɔgɔw jogo fɔ diɲɛ bɛɛ. Morijugu ni sumaw jogo fɔ diɲɛ bɛɛ. A tɛmɛnen kɔ Ala la. A n'o ma neni, i dɛsɛlen kɔ a fali la. A ma ɲi dɛ. Siga t'o la. O tuma ko k'an neni. Ni bɛ bɔ anw na. I k'i sigi ka gan. O belebele koyi. Walahi. I na mɛtɛrɛ de ye. A bɛ yen. N'i y'i sigi don. A bɛ na fili. I y'a ye. Siga t'o la. I b'a sɔrɔ o yɔrɔ la. Tali bɛ ku belebele de la. Walahi. U ka nɛni bɛ bɔ aw de la. N'i bilala ɲɛfɛ. U ka tɛmɛ bɛ kɔfɛ. Siga t'o la. An ɲɛna ni tɛmɛ ye. Wa an bɔra n'a ye. Walahi. An bɛ don an balakaw ka walanda kɔnɔ joona. O ka kan. Ka tɛmɛ ni walanda ye. A bara jama kan. Juguman tɛ. Kira sɔrɔla alaihi wasallam. A ko muso ka alijinɛ so bɛ sɔrɔ cɛ sidiga kɔnɔ de. A to cɛ k'i tɔɔrɔ. A ko. Cɛ tuma fɛn o fɛn k'i la tɔɔrɔ ni ɲani ni bugɔli la. Bɛɛ kun. I ka yafa. I k'i nisɔndiya. A bɛrɛ bɛrɛ. A taarɛ taarɛ. N'a m'a dɔn. Ala b'a dɔn. Walahi. Siga t'o la o. O de diɲɛ bɛɛ ko muso min ka ɲi. N'a den wolola. N'a den ma ɲɛ. Ko nkalon dara a la k'a kun ka ɲa kuma ɲi. Siga t'o la o. Ni diɲɛ bɛɛ ko muso min ye muso jugu ye. Ko n'a den nana mɔgɔ dɔ cɛw la. Ko mɔgɔw ye nkalon da muso in na, muso jugu kun dɛ. Walahi, siga t'o la. An b'a dɔn a ye sabali dɛ. Ayiwa. Ko muso ka muɲu ni cɛ ye. Ka cɛ bɛrɛ bɛrɛ k'a tɛrɛ tɛrɛ. Mais i b'an balaka caman mɛn ko cɛ tɛ se ka tilen. N'i ko cɛ tɛ se ka tilen. I fa ka jiginya fɔ. I dangaden. I kira ka jiginya fɔ. Mais kira tɛ muso ye o. Ayi. O ye cɛ de ye. Walahi. An fa ma tɛ muso ye o. O ye cɛ de ye. Ne ko cɛ tɛ se ka tilen. O kɔrɔ ko olu si tɛ se ka tilen. Olu si ma tilen fana. Ni ko olu si ma tilen. Lahara i n'olu la jiji ma kɛlɛ. Ni ko ni cɛ bɔ a ma se ka tilen. O y'i ba yɛrɛ kungo ye lahara tuma bɛ jɔ an fɛ. Mais ni ko cɛ tɛ se ka tilen. Aa ka ca dɛ. O ka ca. O ka bon dɛ. Siga t'o la. O kɔrɔ ka bon. O tuma n'a bɛ kuma. A y'a kuma cogo dɔn. Ayiwa. Mɔgɔ si m'a fɔ diɲɛ kɔnɔ ko ka musow kɛ kelen ye dusukun na. Hali bagan b'o dɔn, o tɛ se ka kɛ. O tɛ muso ko ye dɛ. Foyi fila tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ne bolo. Ko k'o fila kɛ kelen ye dusukun na. Kabako. Mais sariyatigi de ko an ka silamɛya ka di ya. Ka n'a yɛrɛ nin de ka di ne ye waleya la. E kuma ye mais dusukun o bɛ ne de bolo. O bɛ Ala de bolo. E t'o dɔn, ne de b'o dɔn. Bon ko ne kanu ka kɛ waleya ni cogo ye. N'o tɛ i fa ni ba ka silamɛya. Mais dɔ ka di dɔ ye o. Mais o y'i ba ye ba la wa? O y'i ba ye ba la wa? Ne ko ma mɔgɔw b'a fɔ ko mɔgɔ tɛ se ka kɛ mɔgɔ tɛ se ka kɛ. Mais n t'a fɛ n cɛ ka dɔ wɛrɛ ta. Ne ye muso jugu ye. N'a ye dɔ wɛrɛ ta n ka bana b'i ye. N ka bana yera mɔgɔ n'a fɔ n tɛ maa ɲɛnama ye. O tuma ne mankan wuli ko keleya keleya tɛ. Donc da don. Muso ɲuman ka dɔgɔ dɛ. Ayiwa. Anw b'o sɔn na. Fo ka caman kɔrɔ ka fɔ k'a dafa naani na. N'u bɛ ɲini o fɛ hali bi. Wa taasim bi abdillahi jami'an wala tafarraqu. Hey, a ye ɲɔgɔn minɛ. Hey, a kana fara fara. O man ɲi. Ka ni cɛ in sɔn sija la, aw ka tilennenya don. K'a sɔn dɛmɛ la, aw ka tilennenya don. Mɔgɔw ka siran ɲɛ, aw ka tilennenya don. Mɔgɔw k'a bonya, aw ka tilennenya don. Don dɔ a sigilen sɔn kana tigɛ a yɛrɛ ma, aw ka tilennenya don. N'a y'a tɔgɔ ka dusu kasi, a n'a ye dɛ. Walahi, a n'a ye dɛ. Siga t'o la o. A n'a ye. U b'a nɛgɛ k'a ka furu cɛ ta de. An balakaw de bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ. Ka ɲɔgɔn ka furu cɛ. Ka ɲɔgɔn nɛgɛ. Ka ɲɔgɔn mago sa. Ka ɲɔgɔn nɛgɛ. Ka ɲɔgɔn guri. Walasa ni mɔgɔw ka ta u ka yɛlɛ. Muso dɔrɔn min mara in kɔnɔ yan min y'a kanu ka kɛ a ko muso ye mais Ala y'a di aw minnu ma bonisi la promo la aw gratuit la aw seko ye mun ye ayiwa n'a y'a bonya a n'a ye n'a y'a dɔgɔya a n'a ye dɛ denw bɛ cɛ y'a bolo mais u tɛ se ka foyi dilan dangaden nafa foyi t'a la subhanallah a y'a janto a cɛw la o ka kan walasa den ka se cɛ tɔw la muso tɛ se cɛ la a bɛɛ den tɛ ka se cɛ tɔw la a y'a cɛw bonya k'u bɛrɛ bɛrɛ k'u taa taa n'o kɛra lahara kiiri fɔlɔ ye a cɛw ye n'o kɛra a bɛ den min sɔrɔ o bɛ diɲɛ minɛ n'a ma den sɔrɔ Ala bɛ den dɔ bila o b'a ta k'a bɛrɛ bɛrɛ fo ka taa sa n'a ma bila Ala tɛ yɛrɛ k'a ɲɛ dɛ i tɛ du si ye hɛrɛ kɔnɔ bada fo bɛɛ ka sɔrɔ siga t'o la o o de la Ala ma foyi ɲini kira fɛ mɔgɔ ma f'i yɔrɔ fɛ ayiwa a k'u yɔrɔ fara dɛ ni bɛn kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala ka nɛɛma tɛ yen Ala ka hinɛ tɛ yen o de la a fɔ ko ka waajuli kɛ ko waajuli bɛ na ni bɛn ye walahi siga t'a la Ala ka wuli ja ɲɛnamɔgɔ ye an bɛ don jogo kɔnɔ dɔɔnin o ka kan kira sallallahu alaihi wa sallam a ye jogo caman fɔ a waati dɔgɔyara an tɛ se k'a bɛɛ fɔ an bɛ fila lajɛ k'o jɛ k'a to bila dɔn wɛrɛ ayiwa a ye jogo caman fɔ o jogo ta o kelen o kelen n'o ye muso o muso jɛ Ala y'i mago sa diɲɛ la Ala y'i mago sa lahara o i t'i den ba kama wula subhanallah jogo ta wajibi don hɔrɔnmuso kan k'a kɛ cɛ ye hali ni silamɛ t'i ye hɔrɔnmuso n'a fa danbe dɔn k'a ba danbe dɔn n'o kelen y'i jɛ nafa foyi t'i ka sigi la i taara i ma taa a bɛɛ ka kan i taara i ma taa sigi yɛrɛ parce que i bɛ min sɔrɔ i bɛ tila ka mɔgɔw bila fili la siga t'o la i ɲɛ muso de ɲɛ a fɔlɔ fɔlɔ la femme doit obéir son mari dans tous les demandes sauf les cas d'incroyance. Muso kan ka cɛ labato fɛn bɛɛ la fo n'a kɛra Ala sɔsɔ ko ye ɲumanna ko ye wale jugu ye n'o tɛ ni tɔgɔ ko fɛn o fɛn n'i y'a sɔsɔ Ala ka daga b'i kan. Siga t'o la. E bɛ bɔ an du kɔnɔ dɛ e bɛ an balakaw lajɛ dɛ ni cɛ ko bɛɛ muso ko wolonwula cɛ bɛ ka mun ye daga den walahi o don mɔgɔw bɛɛ ko k'e ka ɲi e ni cɛ mana don ko ne bɛ cɛ tɔɔrɔ k'a tɔɲɔ k'a degun ka tɔɔrɔ d'a kan ka gɛlɛya d'a kan e daga den ye muso la mɛ e bɛ maa ɲɛnama ye maa ɲɛnama tɛ e ka bɛɛ b'a fɔ maa ɲɛnama don nka a bɛ cɛ tɔɔrɔ k'a si a da la k'a si ka kuma kunna walahi balima fara la ni fara la o don duci la maa jumɛn bɛ e la e foyi danbe t'a la danbe t'a la ni muso y'a lajɛ mɔgɔ o mɔgɔ jɛra i yɛrɛ bɔra i fa ni ba kan tuma dɔw la muso i fa bɛ ko dɔw k'i ba la ala tɛ bɛn e ma e ba y'o ku ka sabali e ba y'o ku ka muɲu fo ka e kɔnɔ ta fo ka e wolo e dira cɛ ma o ye ko k'e la e k'i t'o ku e bɛ ko e ba ye wa e dara den e ye mun ye e ba kuma joli den ale ba kuma joli den o ɲɔgɔnna mana sɔrɔ e bɛ kelen fila i ka ɲɛnamaya cɛ n'a bɛ furu kɛ a yɛrɛ walahi n'u y'a nɛgɛ a fanbaga ka d'i ma fɛnɛ den ta kurusa dɔn ni mɔgɔ t'a bangebaa la ni mɔgɔ t'a danbe la ni mɔgɔ t'a bɔkolo la i k'a ta ko balimaya sira ko teriya sira ko jɛɲɔgɔnya sira ko sigiɲɔgɔnya sira ko furuko Furukɔrɔ sira. Furukɔrɔ sira ka fisa. I tɛ don i dɛmɛ ani jugu la. O ka kan, o ka kan. I ɲaami de ka taa sira. Furukɔrɔ sira. Ayiwa. An bɛ ka taa an mago bɛ furukɔrɔ sira yɛrɛ la. Walahi. Yɔrɔ kuraw. An mago b'olu la. Sɛgɛkɛ kɔrɔlen ninnu. Walahi. An y'u ta mun yala. Muso man dɔgɔ a kana kuma a kuma na kɛ. A kuma ma kɛ. A kɛra. A sera ka furu sa. Alors. N'u y'an tɔɔrɔ k'an ɲani yan. A kuma na kɛ. An bɛɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ bakɔrɔ ye. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɛrɛ. A furu sera ka taa wa. A t'an bolo bi wa. A kɛnɛ ka denw wolo an ɲɛ wa. O sera ka mun kɛ yan. A kuma an t'a lajɛ dɛ. A kan ka lajɛ. An mago bɛ sira kura la. Kura sira. Walahi. Kɔrɔlen an tɛ kɛ n'o la. Ayiwa, ayiwa. Ala k'an bɛ sɔrɔ o. A ko muso kan ka cɛ bonya. A bɛrɛ bɛrɛ. A taa ye. Hɔrɔnmuso man ka cɛ wele a tɔgɔ la abada. Anw fɛ yan. Bilahi i tɔgɔ ye Umaru. Cɛ muso dɔw bɛ wele a ko Maroni. Bilahi. Kabako. A Maroni ka fisa e fa ye. O ka fisa e ba ye. O Maroni ka fisa e ka kabila ye. I y'i fa bila. I y'i ba bila. I y'a ka dugu bila. I y'a ka du bila. I y'i dɔgɔninw bila. I y'i kɔrɔw bila. Ka taama o Maroni kama. Ne ma se k'o Maroni sago kɛ k'o kɛ Maroba ye. E dangaden Maroni ka fisa ni ye. Nin ye cɛw fɔ dɔrɔn dɛ. An tɛmɛnen kɔ dɔn na. Allahu wahidu haka hakun. Walahi. Mana ala ka n'u ye. N'an bɛ nin fɔ an bɔ cɛ wele ala la. Walahi. Tigi dalen ko ala kan. A bɛ cɛw wele bonya tɔgɔ la. A bɛ karama tɔgɔ la. A n'a dɔgɔya. A n'a dɔgɔya. A bonya. Kɛcogo bɛɛ la. A bonya. Mankan na. A bonya. I kɛwale la. N'i y'a dɔgɔya bɛɛ. Ala ka danga b'i kan dɛ. A kana cɛw dɔgɔya dɛ. Ayiwa. N'i bɛ ji sigi ɲɛgɛn na. N'i ye ji kɛ so la. Ni ji kalan don. Fara bɛ tigɛ dɔɔnin. Walima dɔɔnin tɛ minɛ na. I k'o k'i farikolo kan. I k'a lajɛ fɔlɔ. Mɛ muso kunda bɛ taa ji sigi ɲɛgɛn na a t'a lajɛ yɛrɛ. I b'a k'i bɛ nin ko. I b'a sɔrɔ ji ka kalan kɛmɛ ni dɔɔnin. Walahi. O maa filɛ. Abada. E k'a lajɛ wali. E b'o tigi kɔnɔna na. Ni ji sigira ɲɛgɛn na. I bɛ n'i to dɔrɔn hɔrɔnmuso. Ka na ji kɔkɔ i cɛ ye. Baba. Walima kɔkɛ. Walima tɔnɔ. Walima papa. Ji bɛ ɲɛgɛn na ni bonya ni sabali ye. Mɛ muso jugunin bɛ na. Musolankolon bɛ na. N'i sigilen sɔrɔ i y'i ta bɛ sigilen bɛ bon kɔnɔ tobili la. Ka na jɔ da la ko ji ko. A b'a bɛɛ ka taa ko ji ko. A bɛ da min kɛ ko ji ko. Ala b'o minɛ. Direct fɔ jaɲɔ kɔnɔ. Walahi. A ma ban dɛ. N'a ko ji ko. Ala k'i ci n'i ko jɔni. A b'a fɔ he koyo. He koyo. O t'a kɛ bagan ye. Walahi. An bɛ misiw kɛ ko he. An bɛ bagan kɛ ko he. Ne ko cɛ ma ko he. O tɛ cɛ kɛlen misi la. Walahi. N'a kɛra misi ye. A ko tɛ kɛ misi o tɛ kɛ fali ye. Walahi. O kɛ. Ala k'a bɛ taa wa. Muso kan ka cɛ bonya. O bɛɛ lajɛlen la. Siga t'o la. N'a bɛrɛ bɛrɛ. N'a taara taa ye. A filanan ye min ye. A ko la femme doit tenir compte l'heure de sommeil de son mari ainsi que l'heure de manger. A ko muso kan ka janto cɛ sunɔgɔ kuma la. Cɛ ka dumuni kɛ kuma. Cɛ nana k'a bɛna da k'a reposer. Denmisɛnninw tɔɔrɔ k'u bila kasi la. Muso musoba kɛ ala ka danga ba ka bi da. Walima ka taa minɛnkolo ninnu ta. Ka kolo ninnu. Fabolosiya fabolosiya bule. Nɔnfisataw. Olu fili ɲɔgɔn kɔnɔ. Ka cɛ tɔɔrɔ. O ye mɔgɔ tɔɲɔna ye. Ni cɛ taara da taa digi digi k'a sama ma. I ka denmisɛnninw bɔ yen a ka sunɔgɔ a kana sɔn. Hɔrɔnmuso nin kuma ye kuma ye. A ma ban dɛ. A ka dumuni kɛ kuma. Mɛ musolankolon ka tɔmɔ na mɔ. A bɛ mɔ seli fana na. Anw ka dugu laada ye midi ye. N'a mɔna seli fana. A ji jamanja don. N'i ye to sunna la. Nɔgɔba don wa. Naji don wa. E yɛrɛ t'a dɔn. E ɲɛ b'i jara duwale la. I n'a fɔ duwale. Na la. O muso dangatɔ nɔgɔlen tolilen. I mamuso ye. A bolo donna to la. A ka bɔ b'a la. Ko bɔ bɛ nana. Majini bɔ b'a la. A wata la. A nɔgɔlen don. Den kɛmɛ ka gwada fan bɛɛ kɛ bo ye. Ni ma kɛ muso ye. N'i taara filanan da ko cɛw ɲɛjugu ka diya. A tɛ diyagoya ye. Ne tɛ se ka foyi dilan yan. E bɛ n'a fɔ yirikuru du kɔnɔ. Nafa jumɛn bɛ e la bilen? Nafa t'a la. O tuma a y'a fo. Fɛn naani. Ayiwa. Kana fara minɛ dɛ. N'i y'a ta n'a ma tile dɔrɔn dɔ ta dɛ. Ayiwa, ayiwa. N'o tɛ u b'i fa. Waati diɲɛ waati ka surun kana to muso kelen ka mɔnɔ joli la dɛ. Ayiwa. Diɲɛ ka bon ma ni muso kelen y'i fa. Muso 100 000 bɛ n'i su don. Tiɲɛ don. E de ta ye mɔnɔ ye. Dalen kaburu la. Walahi. Ni muso y'i fa i bɛ sɔrɔ ka ala jɔ ye. A laban. A ka gɛlɛn dɛ. O tuma k'i k'i jalo cɛ ka dumuni kɛ kuma la. N'a ka dugu laada ye ɛri min ye. Dumuni ko la. I kɛlen a ka mɔgɔ ɛri. Muso dɔw bɛ yen tellement u ka jugu. Komi den t'u bolo muso kuraw don. U den t'u bolo fɔlɔ. O denw bɛ kɔ la. Olu bɛ dumuni mɔ 11h midi sɛnɛkɛyɔrɔ la k'a sɔrɔ la ye 10h ye. Mɔgɔ t'a la, n tɛ furu la, n ka mɔgɔ tɛ yen. Nin kɔnɔ juguya ni ɲɛngoya kama. N'a ye den kelen sɔrɔ, n'o bɛ furu la, a b'a tɛmɛ aw kama. Muso a bɛ a den bɛɛ bɛ sa ka bɔ aw bolo. Mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛ na n'a fila bɛ cɛ mun, e bɛ k'i jɔ ni den o, e mɔgɔ tɛ dɔ ni den la. Fɔlɔ k'i sigi dɔ ni den la bilahi. A kɛra i den ka fɛ ye o, a kɛra Ala ka barika bɔ a la o, a kɛra Ala k'a dɛmɛ o, a kɛra Ala ka barika bɛɛ sɔn ka di dɔ in ma o. Fo a ka segin dɔ in na an ɲɛ ka di. Muso minnu bɛ cɛ kelen kun, k'a ko k'olu de bɛ fa kelen ba kelen na wolo la. Ɲɛ ka ye ko tɛ dɛ. Olu la. Olu ni y'u ye fa kelen ni ye. Ani ba kelen ni. A tun bɛ ɲɔgɔn minɛ cogo la. Ka hinɛ ɲɔgɔn na. Ka da ɲɔgɔn na. Ka faga ɲɔgɔn na. Ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Ka yafa ɲɔgɔn ma. Ka ɲɔgɔn bilasira. Ka ɲɔgɔn ladi. Aw mana ɲɔgɔn nɔgɔya. An bɛ bi ta in bila yan. Ayiwa. Salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh.